سورة هجرات مكية 7 آية نزل بعد مجادلة. ni suratul hujurati gwakorola bi fo sura min gono ale qur'an sura bi nani ni konontona de keme ni worona do jiginina ayantan segi kelama keme saban bi durni saba arafu batan bakilen keme nani ani bi kononton ani saba ajigira madina de ni sura ni ala kira ka sukuna ka sura ala kira ni bonya min gaga ni yo sura nam ya lidina manu afaran sura ko si dur kalimana jom la sira uganga kira mina chomi ko jurula bismillah nam ya mugu alladhina maude godon amanu nalo liman yara tuqaddimu agana kana bayna yadillahi ala nyikor lala rasulihi anaga kira taqullah tiwal mufassal عندنا سورة tiwal mufassal am bita انه كتاب السورة بس او سورة المفصل بتا بس كان الدعاء قصار المفصل وبدا الدعاء كذا القرآن لبانا يا فهم نافرق مفصلو أو قد جمان جاد فلني أجيكين كوني ميني أجيكنا كومينا أجيكنا غاني مغو يرد الله رضي الله عنه جن أبو بكر الصديق على كده قوم من قفصة بين بمن قفه يعني عمر بن الخطاب دورنا كان دو سلاميلا ما بافلكم بوني قاقاب معبدي ala kira ngale ko la nganga joni nge ukanye moy ne afawi ngo jew jama silama jama kulo ala kira be modo bila awnye abit koko we kira kala dai sallallahu alaihi wasallam kamini ayre ga nyana mala kira ka modo bila awnye o korte ko farla ala na kira kande ay o bi taala na kira ta defa wi ko kira yere ga lasigi de ne we bo jogale ne ro islam nya mo minum be o jabbe o jogale ne ko de ko lu farala na kira ga abbe ala na kira kele ne ko me ala kira tiyan fo bu de ga blanye ko no mbo jogoya de la fanga de fam je kulu nay nyon kanu ala kama abe do blawni yalla sallallahu alaihi wasallam tamana no wawma ala kira ñin gele ko la jonde kanga bla unye abubakar siddiq ko amir qaqa ibn ma'badin qaqa ibn ma'bad ko kenye moye kuma fulen ko umar ibn al-khattab ko amir al-aqra ibn habis ko kenye moye abubakar ko maruma ko ukman ne fungo ñonya de kadi ewa umar ko ay il faut ñoña mandiñe de ne bolo ni de na kaka comme kira ya ñininga i tafo mfana en tafo ako ay ko foña de kadiye umar ko ay ko foña mandiñe chere la akoy ya bagar de kuma samana oni ñogonce akoma yerebe umar cogodo ale fana ti kuru ko sowe ten quoi o korte ko a korte doya mawere a koro ya ka girindoni quoi kuma gilero no nyon ci doni ala yin sora yin jigi ni ayin jigi nawlila ko akana bla ala nye anakira akana bla ala nakira nye donc a jigina min na yo don wala ni odona comme a fili bolo bi ba ma fen jamanga kabla ala na kira nye obi keni muni munye adoe akana konka do suna kasoro amasabati ko singalo sera wala akana konga mi salila na masabati ko kalo jora o ya doe ado fanaye akana konga la yewbo
k'a sɔrɔ a bɛ kuma ma se a dɔ fana ye awa seli wagatiw a dɔ fana ye a ko ka ca koyi a ko ka ca kelew la o diinɛ sariyaw la o a dɔ yɛrɛ ye kana fɛn kɛ diinɛ la ni lasili ti a la i y'a faamu ni lasili t'a la kana fɛn kɛ diinɛ la ni lasili t'a la dɔw b'a faamu nin yɔrɔ la ko an bɔra masala minɛ sisan nɔ ko hali ka layidu ta awa asilama damaw ni ɲɔgɔn cɛ o bi tunu dɔw la nin yɔrɔ la quoi o ye fili de ye quoi bon ko ka sharti walima ka fɛn dɔw don diinɛ la minnu t'a la bon o yɔrɔ la sa ma se k'o de faamu k'a fɔ ka fɛn don diinɛ la min t'a la ne kɔni ma se k'a faamu awɔ walima ka ala kɛra ka fɛn dɔ bɛ yen nɔ ka ban o ma ko n'o banni bɛ tɔɔrɔli kɛ fo ka se n'a bɛ maga i ka limaniya la k'o fɔ silamɛw ka sapa la ne ma se k'o fana faamu fo n ka sigiyɔrɔ na yan ma se k'a faamu a ka di n ye n ka o faranfasiya mɛn min donna diinɛ la n'a t'a la o k'o fɔ i y'a faamu min donna la n'a t'a la o k'o fɔ parce que ne ɲɛ t'o la maa tɛ se k'a fɔ astagfirullah k'o donna diinɛ la k'o t'a la maa tɛ se k'a fɔ ko la ilaha illallah donna diinɛ la k'o t'a la maa tɛ se k'a fɔ kirakan ala ma dan fɔ baara minnu na k'o donna diinɛ la k'o t'a la ala ma dan fɔ a la ala ma jate fɔ a la ni a ye e ja ni jati min y'i ja i b'o kɛ i b'o fɔ o tɛ diinɛ fɛn kura ye diinɛ la foyi ma fara diinɛ kan bon an bɛ ka ɲɔgɔn dakolo ja k'a donna u ye dɔ fara diinɛ kan u ye dɔ bɔ a la u y'a don ta o ye mun farala kan n'a y'a sɔrɔ k'an bɛ mawuludu de ma k'a fɔ ko kira ka mawuludu n'i y'o kɛ i ye dɔ fara diinɛ kan an k'aw to o tɛ diinɛ dɔ ye o n ka kira ka di n ye n ko n taara n y'a mɛn ko a bangera nin don in na n y'a mɛn ko kira in yɛrɛ tun b'a ka bange don bonya n fana y'a bonya banna mun b'o la mun farala diinɛ kan an b'aw farila don mun farala kan n'a y'i ja a kɛ n'a bɛ ja to yen o ma fara diinɛ kan ne ɲɛ t'a la min farala diinɛ kan wala ne ɲɛ t'a la kira ta min tora yen nɔ n ɲɛ t'o la n'a y'a sɔrɔ o bɛ ka kuma min fɔ ko bolomina ni bolojigin n'a ye bolo bɔ a minɛn kɔnɔ ka taa kɛ faridaw ni fɛnw ni fɛn wɛrɛw ye n'a y'a sɔrɔ o de b'u bolo olu de ye ala kira ta to ye pɛrɛ ni kira fɛn bɔ a minɛn kɔnɔ dɔrɔn a bɔra sunnaya la hali ni a y'a sɔrɔ e ka faamuya la sunna don a kan ka kɛ n'i y'a bɔ a minɛn kɔnɔ dɔrɔn a bɔra sunnaya la komi n'a fɔ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen b'o kalama cogo min i bɛ fɛnw to o minɛnw de kɔnɔ o tɛ maga limaniya ni fɛn wɛrɛ la o ye faamuya cogoya ni fɛn wɛrɛ a bɛ e dalen bɛ maliki la ne dalen b'a la ale bɛ maliki i dalen b'a la cogo min ne dalen b'a la ne dalen b'a la ka tɛmɛ e kan bon n'an bɛɛ dalen bɛ maliki la k'a fɔ sunnamɔgɔ de don k'a fɔ a sentɛgɛ sabatilen don ni an karamɔgɔ ni ale ɲininkara a yɛrɛ ka lafuzu ko yala mudawwana kɔnɔ mudawwana alimami maliki ɲininkara mudawwana kɔnɔ ko yala bolo ko bɛ cogo di bolo mina kan kini da numan kan a ko ale ti a dɔn farida la wallahi a bɛ mudawwana kɔnɔ tan de ko ale ti a dɔn farida sali la ne maliki ko a t'a dɔn an dun ka kɔlɔsiliw la tiɲɛ yɛrɛ la a nana sɔrɔ madinakaw bolo minna tɛ yen yɛrɛ ne m'a fɔ a ye ko kira ka sahabaw y'u woro gosi k'u to sali kɔnɔ wa ne y'a ye mɔgɔw b'i woro gosi bolo ka surun woro la o ye kɛnɛ kan ko ne tatabu a hadisi ne ye hadisiw jateminɛ quoi i b'a sɔrɔ bolo b'a nɔkɔrɔ la quoi bon anw ye kira ye a bolo jiginnen don i y'a faamu wa an y'a ye a bolo jigin bon maliki bɛ hadisi caman lakali mɔta la mais hadisi ninnu kɔrɔ ye ka dɔnni yiriwa mais hadisi caman bɛ yen maliki b'a caman mɛn a tɛ baara kɛ n'a ye a tɛ baara kɛ n'a ye mun na fɛn dɔ de b'a la a b'o dɔn e t'a dɔn ale ni hadisi waati ka sɔrɔ hamsora la tɛ mɔta la wa sinji min ko duuru ko bɛ mɔta la o hadisi bɛ mɔta la o la ka la u minɛ n'ale yɛrɛ de la o k'a fɔ ko sinji min ko kun ye tan a falenna ka kɛ duuru ye ni muso den ye sin min siɲɛ duuru de ye
zumarama bi sabati ni den ye sin bi siɲɛ 5 ko zumarama bi sabati o de la o bɛ mɔta la hadise sahalen don mais munna maliki ko hali n'a y'a wala masata n'a y'a furu siɲɛ 1 maliki ka mata bɛ o don e ta ko t'o kalama nin bɛ mɔta la sahalen don mais a y'a to yen munna a ye kuran ayɛ de ta parce que kuranna de bɛ ɲɛfɛ quoi xabarla ahadi kuranna nesi jelen bɛ o ɲɛfɛ quoi a do ko sa a y'a to yen i y'a faamu hadise cogo ka gɛlɛn kosɛbɛ o cogo kelen de la a nana madinakaw sɔrɔ o bolo jiginnen don a ye hadise in to yen min bɛ hadise in na mɔta yɛrɛ hadise lafile minnu b'a la nin ye kelen nin y'a dɔ ye awɔ min bɛ hadise in na anw b'a dɔn mais n bɛ min fɔ kɔni k'a fɔ ko i bɛ nɔrɔ mɔgɔ la ko a y'a kira ka sunna to yen ko sabu ko e bolo b'i bolo disi kan i bolo minɛ disi kan kɛ a fɔra ko awa alakira bolo yera a bolo disi kan an bɛ soso la i bolo minɛ i bolo nka anw y'a ye a bolo jiginnen don a ye hadise sali cogoya fɔ anw ye hadise 100 la a bɛɛ lajɛlen na a bolo jiginnen don a ma bolo ko fɔ anw ye anw karamɔgɔ ko a y'a mɛn alakira kan a ye kira ka dugu la kira ka ale ma bolo mina dɔn ye n'a t'a dɔn a banna bon nin tɛ sutoli ko ye o fɛn min dɔ dɔrɔn n'i ko i bɛ nɔrɔ an na an fana bɛ wuli nɔfɛ k'a fɔ e kɔni i b'i bolo minɛ ne bɛ n bolo jigin ko e bɛ ne ni sunan tɛ walahi nkalon de don a ye karamɔgɔw ka kumaw lajɛ buntemeta yɛrɛ jaati a ka kumakan b'a la a ko bolo minɛna tɛ se ka kɛ sunatigi ye ka bolo jiginna to bolo jiginna tɛ se ka kɛ sunna ye ka bolo minɛna to ni maa min ko bolo minɛ de ye sunna ye bolo jigi tɛ sunna ye ko o tigilama ye bidiya mɔgɔ de ye walahi bilahi ibn Taymiyya a ko o tigilama ye bidiya mɔgɔ de ye voilà bon kumaw ninnu cogo ka gɛlɛn an bɛ siran n'an ko an bɛ kuma sama cogo dɔ la an kana na bɔ ladamu kɔnɔ n'o tɛ an ka sɔn hakili to ala kɛra ka sunna la an ka nin kiritikarita ko ninnu to yen i y'a faamu voilà an kana wuli ka bin ɲɔgɔn kan ni dalafiɲɛ gansan ye dalu foyi t'i bolo dalu foyi t'i bolo mankan fu ci dɔrɔn an k'o dabila naam la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi an kana bila ala ɲɛ an kana bila a kira ɲɛ bon ni maa min bilala ala ɲɛ a n'a kira o tuma na o ye dɔ wɛrɛ de ye tilama bolo ni ala ye min bila yɔrɔ min komi n y'a fɔ sisan cogo min ni ala kɛra hadisi min fɔ n'a sɔrɔ min ye sunna ye min ye mustahabu ye min ye min ye an k'a to a minɛn kɔnɔ ni e y'a bɔ a minɛn kɔnɔ k'a fɔ ni karisa ka sali man ɲi bari a b'a kɛ tan k'a sɔrɔ hali ni diɲɛ bɛ farala ɲɔgɔn kan hali ni diɲɛ dɔnnikɛlaw bɛ fara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka hadisi kelen d'i ma min b'a fɔ ko bolo jiginna ka sali man ɲi hali nkalon maa ma deli k'a da alakira la e b'a fɔ ko denmuso kana dɔn maa kana sali kɔfɛ o muso ka bɔ bolo pourquoi i tɛ ka baara kɛ ni alakira ta i bila alakira ɲɛ e bɛ fɛn dɔ dɔn a la min ni alakira ta tɛ kelen voilà la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul problème ye min ye aya in kan bɛ minnu yɛrɛ ma tigitigi olu b'u yɛrɛ kunkolo fori ka bɔ a kɔrɔ k'a dɔnni bila mɔgɔ wɛrɛ kan n ko diinɛ ko o de ye ne kamana kuwa a kan bɛ minnu yɛrɛ ma tigitigi a ye kow to u minɛn kɔnɔ a ka to ala ko a n'a kira a dɔw n'u kan to kow ka baara kɔni ka ɲi ko nka kan ka ne ma ɲi mais e cira kira wɛrɛ de cira kira kɔfɛ ala kira kɔfɛ wa ala kira ko m'ale ci ye ka dusukun ci Usama ibn Zaid a ye cɛ min faga ko la ilaha illallah cɛ ko la ilaha illallah ko a kun t'a kɔnɔ ala kira ko a ma ko e kun t'a dusukun fara k'a lajɛ n'a b'a kɔnɔ i bɛ n'a ta kɔnɔ mais ale kira ma ci ni o ye o kira cira de umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah ko hatta yaqulu la ilaha illallah fa idha qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum wa a'radahum kuro o ka magangutu ya fam ni mɔgɔ ko la ilaha illallah ni ala kira ta do ni e t'a fɛ ka bila ala n'a kira ɲɛ n'i b'a fɛ ka to ala n'a kira kɔ ala kira ta o de ye ni maa min ko la ilaha illallah
o tigila maa ka magangutu tiɲɛni ti bɛn i ye wa aradahum korode a joli bɔni ti bɛn i ye a ka nafolo tiɲɛni ti bɛn i ye a ka magangutu tiɲɛni o ti bɛn i ye nin de ye ka to Ala ko ka to a kira ko nka ne y'i pan k'i jɔ k'a b'u da de la a t'u dusukun na e dun ka kira ma ci ni dusukun e ka kira ci dɛ kumakan jɛlen bɛ yen nɔ e y'i pan k'i yɛrɛ cɔgɔ o ɲɛ ka tila k'a fɔ ko dɔ kana bila Alakira ɲɛ k'a sɔrɔ e bɛ k'i cun Alakira ɲɛ ka nin kuma in fɔ a kana sɔn nin ma an ka to kira ko wala ni min ye farida ye an k'o kɛ farida ye ni min ye sunna ye an k'o kɛ sunna ye n'i ye sunna kɛ i b'a baraji sɔrɔ n'i ye farida kɛ i farida kɛli y'i kɛ wajibi de ye sunna n'i y'a kɛ i b'a baraji sɔrɔ n'i m'a kɛ junubu t'a la ni ŋaniya wɛrɛ t'i la kira ka dɔgɔyama tɛ e bolo fɛn de ye sunna ye ne bolo ne m'a faamu i y'a faamu ne m'a faamu nka preuve fana bɛ n bolo sunnatigi sɛntigi sabatilenw bɛ yen ne b'u dɔn i y'a faamu u ka kumakanw bɛ yen u ka videow bɛ yen karamɔgɔbaw yɛrɛ u ko tiɲɛ yɛrɛ la ko masala in ko masalatul khilafiyatu wallahi masalatul khilafiyatu boloko masala ko fɔɲɔgɔnya b'a la n'u y'u ka kumakan ninnu sama ko tiɲɛ yɛrɛ la fɔɲɔgɔnya b'a la a cɛ yɛrɛ sigilen don Alan Shafi ka umu kitab a ka kitabu bɛ ko umu a ka taabolo kura bɛ min kɔnɔ a ko wallahi ko bolomina t'a la ko a t'a la bolomina yɛrɛ ti Alan Shafi ko Alan Shafi yɛrɛ jati k'a ma kuma n'a ye waaw n'a ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a bɛ ko ninnu faamu ko nɔgɔnw de don quoi a kana ɲɔgɔn sɛgɛn nin ko ninnu na quoi bon bida mɔgɔw dɔ de cɔkɔra silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ ŋɔni ye dɔw bɛ yen u bɛ kɛlɛ kɛ n'u da ye n'u dɛsɛra walima u b'a kɛ ni npanmuru ye u bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛ ka mɔgɔ silamɛw tɔɔrɔ dɔrɔn nka an kɔni b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka dugu sanuman in Ala ka sanuya ka bɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw ma quoi bɛn min n'an b'a ɲini an ka dugu in kɔnɔ Ala ka sabati n'i y'a ye n bɛ n da don ninnu na an b'an cogo kɔrɔ la koyi an b'an cogo kɔrɔ an tɛ foyi ɲini dugu in kɔnɔ ni bɛn tɛ nka bari n'an ko an bɛ joli furakɛ nɛ kan a ka gɛlɛn de wala an bɛ a ka gɛlɛn quoi fo an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye ka kow ɲɛ jira ɲɔgɔn na quoi bon ne ko e ta ye tiɲɛ ye an ka sigi kɛ n filila yɔrɔ min ko jira n na n'a y'a sɔrɔ e fana ta tɛ tiɲɛ ye Ala k'an bɛ sa ma dɔrɔn Ala k'an bɛ sa ma bisimilahi a ye siran Ala ɲɛ a ye k'a dɔn Allah Taala min ni kɛla don kumakanw ye dɔnnikɛla don n'a ka baaraw ye ya mɔgɔw maa minnu n'olu limaniyara a kana a kan kɔrɔta a nabi ma kan sanfɛ a kana bangali kɛ nabi ma in ye ni kuma ye komi i n'a fɔ a do ka bangali do ye a ka baaraw kana na bin k'a sɔrɔ aw a t'a dɔn ja mɔgɔ ka baara bɛ bin maaninfin dɔ kama dɛ mɔgɔ ka baara bɛ bin mɔgɔninfin dɔ kama Alakira sallallahu alaihi wasallam ni a yɛrɛ ti yan nɔ a ka nɔnabilaw bɛ yen dɛ a ka diinɛ tabagaw bɛ yen dɛ dɔnnikɛlaw bɛ yen dɛ sirifiw bɛ yen dɛ an ka denw kalan k'an denw ladamu u ka ladamu ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔw kan u ka ladamu ka fara u faw kan an kana an denw su k'a bila diinɛ ɲɛmɔgɔw la o man ɲi a kana a kan kɔrɔta Alakira kan sanfɛ n'i bɛ Madina kira ka misiri kira dalen bɛ yɔrɔ min i bɛ ladamu ka fara su kan hali n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni majigi de ye ni maa ma cogo dɔn Ala ka teli ka mɔgɔw ma ko sa a ka maaba ninnu juguya de la a ka waliyu ninnu juguya de la parce que Ala y'a ka kɛlɛ fɔ mɔgɔ fila ye a ko je riba donna ma
ko o y'ale bɔɲɔgɔnya ni kɛlɛ ye a ko a ka wali juguma wali kɔnbaga ma man adali waliyan faqad azantuhu bil harb o kɔrɔ ye mun ye a ma o point di waliyu ma foyi kama fo ala kɛra nɔfɛ tuguli sallallahu alayhi wa sallam nam الذين mɔgɔ minnu يغضون أصواتهم nin kelen sa tiɲɛ yɛrɛ la sabitu ale sigira sira la a bi kasi bunuden nana sɔrɔ a bi kasi la a ko sabitu ko yala ɲɛ jumɛn ye a ko kɔni nin kan tɛ ne ma dɛ maa si tɛ jama in na min kan kɔrɔtalen bɛ kira kan ka tɛmɛ ne kan ne tulo da man di kosɛbɛ ni bɛ kuma n bɛ pɛrɛn o ye tulo minnu tulo da man di olu ka kumaw cogo ye ne siranna n kana ne kɛ jahanamaden ye Asimu nana ala kira masa sallam sabitu in kasra a nana muso ma n'o ye Jamila bint Abdullah ibn Ubay ibn Salul a ko a ma ni i donna n ka dɛmɛso kɔnɔ i ka fɛɛrɛ kɛ ka pɔnti dɔ ɲini ka n ka jiri fɛn pɔrtu ka gɛngɛn da la Asimu nana ala kira ma a y'a ɲɛfɔ a ye a ko taa wele ka na Asim nana ka to yɔrɔ min n'o fɔra ye a ma sɔrɔ yen nɔ nana ka sɔn a y'a sɔrɔ a bɛ dɛmɛso in kɔnɔ a ko a ma a ko ala kira sallallahu a b'i wele a ko fɛn kari ka bɔ yen a y'a kari nana ala kira sallallahu ala kira ko a ko hali i bɛ kasi mun na a ko ne kan n ka bon dɛ n bɛ siran ne a ye n kana kɛ n'a jiginna ne la ala kira ko yala i tɛ diɲɛ e ka balo i tanunen u k'i faga seedeyasu i ka don arijɛnɛ i ka balo i tɔgɔ duman bi fɔ i ka fatu i seedeyasulama i ka don arijɛnɛ a ko wallahi n jɛna ni ala n'a ka kira ka nisɔndiya ye bari ala kira ye mɔgɔ ye a tɛ kuma ni dɔngɔ ye ayi ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko kira tɛ kuma ni dɔngɔ ye ni kira ye min fɔ dɔrɔn i ni wa illa wahyuha kuma bɛ ye wayi de o de kosɔn directement nin ko n jɛna ni ala n'a ka kira ka kumakan ye nka ne tɛ n kan kɔrɔta ala kira kan bilen o kɛra sa ni u mago bɛ kira la ka kuma fɛ u bɛ a dogodogoni fɔ kumakan yɛrɛ tɛmɛ bilen o la ala sɔrɔla k'a fɔ ko o bɛ se ka kɔ an kɔrɔ dɔɔni o sabitu kelen ale de ko Salim ma n'o ye Huzaifa ka jɔnkan yɔrɔlen ye tuma min ni u tun bɛ ka Musailamatul Kadhabi kɛlɛ a ko an tun tɛ se kɛlɛ kɛ tan ka fara kira kan dɛ o kɔfɛ u sabatira a n'a jɛɲɔgɔn in u ye kɛlɛ kɛ f'u bɛ fa Sabitu y'a seedeya nɛgɛdoloki tun b'a bolo cɛ dɔ y'a ye kabini sahabaw la fatulen ko sinɔgɔ la a ko a ma e k'a dɔn ko karisa cɛ dɔ kabini silamɛw la a ye n ka doloki bɔ n kan na a taara n'a ye a bɛ nin yɔrɔ in na kɛlɛkɛdaw ka nin yɔrɔ in na so dɔ yɔrɔ la so in b'i boli a ka jurujan na a ko a kɛlen bɛ ka barama dɔ bila ne ka nɛgɛdoloki kan Khalid bin Walid i kana o ma i ka kibaruya ni fɛn ye a ka n ka doloki in segin i kana Abubakar ma n'o ye khalifatu Rasulullah ye i k'a fɔ a ye ko juru bɛ n kan na ko a ka fɛdigi k'a sara n ye karisa o ye n ka jɔn ye n y'o kan hɔrɔnya cɛ in nana Khalidu ma a ye nɛgɛdoloki ni so in sɔrɔ komi i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min a ye doloki in segin ɲini a ye Khalidu y'a ɲɛfɔ Abubakar ye ko sogo in a kɛra tan Abubakar ko a ye wasika in latɛmɛ Malik ibn Anas ko ne tɛ wasika dɔn k'u y'o latɛmɛ a tigi fatulen ko fo nin bisimilahi الذين maa minnu يغضون أصواتهم n'o b'o ko u kan kari k'u ka majigi عند رسول الله ala ka kira yɔrɔ la أولئك u الذين tigilamaw de ye mɔgɔw ye كان الله ni قلوبهم ala ye olu dusukun jarabi بالتقوى ala ɲɛ siran ye لهم مغفرة yafa b'olu ye وأجر ani baraji عظيم n'o ka bɔn إن الذين
mu'minun ينادونك nalu bewele وراء الحجرات koko kofe أكثرهم uson jama لا يعقلون uti agilide ولو أنهم ni ebu dala mo ni yoro ne nana dugu bala ta la jay galla dam ka fara dugu ba kono mo ba surtout kira yere ga yoro mais nu nge bu dala mo minu ye nu ngafale no ko jamale no famawdo o kelen ka silamaya maganguti me kamin hudaybiya isulu kera mo commencer ka nu yere de silamaya ma kana yan silamaya kata katru mawlu yere kona kana silamaya ma kana udantige ubena kanu danatike tafsir do bene ko al bahr al muhit dima min ba fe ka nyana je ibe o tafsir la je ni soroina bugo dala mo nunu nana minun nana dongili minu ye ani sahaba yu jabi ni dongili ye surtout hasan bin sabiti ale bi nano dongili be ni nyoroina bar to bahr al muhit tafsir do abe fen basil بحر المحيط نعم ولو أنهم uka bikuma don ni ya kuma nun la jabi nyana je ko sebe kuma don ngana ani go khutba don ngana bol do wele kana nuna na ko kuma kela ulle bi folo ko kuma ka nyefolu ge ala gara fana kuma kela bi kuma diplomatien be kuma falo nu ñonci obi dala kirala ala ye ni min fɔ o sɔrɔla min yɛrɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛn ɲɛma banita min do u nana misiri la o ye ala kira wele mahamadu bo kana anw madi an ni maa tɔw tɛ kelen ye dɛ an tɛ maa gansan ye dɛ ko a bɛ lafiya la dɔɔni a bɛ sinɔ la dɔɔni anw tɛ maa ye ko an bɛ sigi ka maa kɔnɔ o cogoya la dɛ f'a ka bɔ kana de maa ti kunu sinɔ la maa minnu ɲɛ o t'anw ye dɛ fa inna mariana zainun wa dhammana shaynun nanyi tanu i bɛ tɔgɔ duman sɔrɔ nanyi neni i bɛ tɔgɔ goman sɔrɔ cɛ 70 don ada ala kira ko awa asanu ku jaabi nam ولو أنهم فعاتق رسول الله صلى الله عليه وسلم وفد الاسلام بسم الله ولا أنا ناكم يسرولو صبروا ni nam nu sabalila حتى تخرج fuega bo إليهم kaduruma لكان wallahi ukmege خيرا herai لهم uma والله Allah ta'ala غفور ya fabadu rahimun hinbadu يا أيها fa inna dharfa yu'azzam bil mazruf minami bunya akono na fengamo mabe minam bunya akono na fengamo وما هب الديار سيعفن قلبي ولكن هب من سكن الديار وما هب الديار سيعفن قلبي أقول سوء كانوا من ند سكون داس كده أي منهم بسوء إنكونو ولا جاراني بسم الله يا أيها يا معون الذين ما هو دقرو آمنوا على قراءة عقبة وليد لا نزل في الوليد بن عقبة بن أبي معيط عثمان بن عفان أنو ببلا على قراءة لتشي كتاب بن المستلقمة كليكو في كفروكا كأني ما يكا جاكا فرانيونكا نعاس رجوع بون يوم جاهلية لا تمامين مغويا مكو كركا تشيرين منا مغو فرلانيونكا كان أكمبي شيطان يا جيالي كونو كوبا في كيف فقدي asegena sirala ulu fana ci bila kirama ko anya me kika ci den bigane ko asegena sirala asala na fo kirai ku bana ga jagadi kirabe labe na ga butu kele nin soro la kana ayan jigina nam يا أيها ya mo الذين ma ode godon آمنوا na lole man yara إن جاءكم mi fasiqin ana awma بنبأ ni kibaru aye فتبينوا aya nyinde أن تصيبوا قوما akana na modo soro nyonya بجهالة ni filiye وتصبحوا abilama على ما fenga na yo bara Nadimi. limisamawi واعلموا aya don أن فيكم رسول ka
kafo ala ka kira bi aula na gunya batu jamana kamini gola akun be sugla ga ala ay limaniya kanu don kadauma ka masri audu sugunna ka kafriya kon kadauma ani fasiqiya ani kuta otigilamaw olu de arrashiduna kanalew fasawndiyala taballahu daru ani nemala ala doni gela donu ye mazakiri benendo ijamagulu fila kamini limina junna wahabbaba ilaykumul iman amba nyina la fi ala kan farawluka limaniya ala ka nege donna anga ke moye ni dina kadi anyi namme dina ta fembela jelenga anamme dina fasani jin ni dina mugo kadai ma ni dina kadi ayi otigila ma ka janyi ambo ina Allah tabaraka wa taala fa hababa ilayhim ni fasun taide nam fi hadhihi al-atambiyu ala anna as-sa'ada al-uzma mahabbatu Allah wa rasulihi kuna nja babe mina ويالا كانوا أنا أكره وكراهة الكفر نم فإن طائفتان جمع كل فلا كامل اللي مناجون أنغا على كايندي اللي مناجون أكو جمع كل فلا كامل اللي مناجون نقول يبي اللي مناجون جون فلان جاء جيبي جمع كل دوينغون منو بيكرا نوفي نوفي كرا لا بس يقول دون mais minnu be kira contre la no bi ka kira kele ngo jama filana nyode ay ni ayam fam ko sobere mi ka bila sarale min gawi nimbi awdeme o hakilla kan ko sobe bari nunum bana kirama ya famwa o bi ka e ka laji usama ibn zaid annahu sallallahu alaihi wasallam ya lagal kabo sama tun ma ko ala kira da yele na fali doka tarafe fali ngola ya fam bir fani ndo be o tarafe njukoro e fadaki gange fadaki ka bir fani ay usama ibn zaid yele akofe obina ta muna abina ta sahaba do noyada to ko sa'd ibn ubadata awulla abita sinji tugu dila abita noya dali dila kira ku majigile do naga mamin ku mankina ku be wuli kati noya da kata nyeda eka banle harsil ibn khazrajila ka kon badri kele ala kira damana kana teme sigida do la o sigidain baroke dado abdullah ibn ubay ibn saluli be nafi kuntigi ubayi bun salul ya bayi salul ngoni akwa yasro abdullah ibn ubayi re maslama ya bangade ayasro jamanya milembe sigidai na gam ni salama wala ni flanga fula jobatulau ani yahudiyaw abdullah ibn rawata bi salama wala tumami ni baganga poseri jamasro abdullah ibn ubayi ye birifani biri akungolola annuna akola dogoro alena la dogoro alena akana puser do akana puser do tuma min ala kare ba falistruna ala kare bi faliminga no struna ala ni yere bunya bolo puser masale magui ay fali sembe puser ni fitini min tade akode kwa akana puser do ana Allah atika fali tika boli atika foi abita madela obusere mugela obuse mayrea mere bunyado ewa okelen ala gran ni jago assalamu alaikum ayjo yalla mina ajigna ayu wele akwa aka don ko la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ayu qur'ana yuro galam abdullah ibn ubay ibn saluliko cheo ikangadi maga ngani foi man fasai ngani chendo kana nan dorona iri anga sigirola
sagi ka di ka so n'a ye min ja n'o seri ma i n'a fɔ o ye kana anw b'an ka baro de la kana an ka baro tigɛ an da la Abdullah ibn Rawata ko tiɲɛ don Alakira a fɔ an sigilen bɛ yɔrɔ min na fɔ an ye an k'a nege dɔn an k'a kanu dɔn anw bɛ o de fɛ o de ka d'an ye silamɛw ani filankafow ani yahudiw mankan wulila u ni ɲɔgɔn cɛ Alakira ma wuli a b'u mada fo labana k'u da de naam dɔw ko Alakira fɛ ko falen b'a la k'a ɲɛgɛnɛ tuguna bi o ba ye an fa naam وإن طائفتان falen ɲɛgɛnɛ kɛ ɔ fana ye fali ka laada ye a selen jama la ɲɛgɛnɛ kɛlɛ nin ye fini don a da la ko la ko Abdullah ibn Rawata ko nin ɲɛgɛnɛ in kasa ka fisa ye n ka kasa ka di ni e ka misiki ye kɛlɛ wulila samarala bɔgɔliw ni bolola bɔgɔliw bɛɛ bɔra la ani berela bɔgɔliw bɛɛ naam وإن طائفتان jama min ni jamakulu fila المؤمنين kamini limana jonna اقتتلوا n'u kɛlɛla فأصلحوا hali n'a y'a sɔrɔ fan dɔ in bɛ ka ka limaniya de ban ka kɛnɛ kan komi riwaya in y'a jira ko a sɔrɔ a ma silamɛya mais a bɛ se ka kɛ a sɔrɔ a ma silamɛya a bɛ se ka kɛ parce que kɛmɛnikɛla nana waati min ale y'a ka silamɛya in ban nafiya silamɛya in ban ale yɛrɛ fatura ka sɔrɔ a ma silamɛya yɛrɛ silamɛya sanfɛ de dɔrɔn mais o bɛna taa ala y'a fara limaniya jɔn kan ya yi wa a bɛ kɛ Alakira de neni a bɛ kɛ Alakira de dɔgɔya mais o m'a to ni ala y'a ka jama in bɔ silamɛw ka jama cɛla a ko de ko jamakulu fila kabini limaniya jɔnw ma limaniya bagaw la ne ye nin faamu i b'a dɔn ka sin ka silamɛw kafiriya bi seyin taafin kafiriyali ma nɔgɔn koyi ka maa kɛ kafiri ye o ma nɔgɔn dɛ o ma nɔgɔn i ka fili ka maa ba kelen kɛ silamɛ ye o ka fisa i ka silamɛ kelen kɛ kafiri ye naam فأصلحوا a ye ɲali kɛ بينهما u ni ɲɔgɔn cɛ من بعد n'o dɔ إحداهما la kelen de bagara على الأخرى dɔ in ma فقاتلوا التي a ye jamakulu faga تبغي a ye jamakulu kɛlɛ tabugi n'o bɛ baga حتى تفيء f'a ka segin إلى أمر ka الله da ala ka kow ma n'o ye tiɲɛ ye فإن فات n'a seginna فأصلحوا a ye ɲali kɛ u ni بينهما ɲɔgɔn cɛ ni tilenya ye واقسطوا a ye tilen إن الله a ye tilen kuma la a ye tilen baara la silamɛw a kana to kɛlɛ ka wuli a sigilen ɲɛna sa a kana sɔn ma nin ye kuranɛ aya de ye ko silamɛ jamakulu fila a bɛ se ka kɛ kelen ta ye tiɲɛ ye kelen ta yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye nka a bɛɛ kɔni ye silamɛ de ye a bɛɛ bɛ dɛmɛ ka taa silamɛya de ma n'o tɛ komi n y'a fɔ cogo min Abdullah ibn Ubay ka jama kɔni olu kɔni ye silamɛya ye da de la dɔrɔn nka o t'a bali ni ala m'u wele ko silamɛya de o bɛ kɛ Alakira fana de tɔɔrɔ i y'a dɔn kɔni ye fɔɲɔgɔn dan ye mais o bɛna taa ala m'u bɔ silamɛya sinsan kɔnɔ o kumana mun b'a anw bali an ka diɲɛ na yan nɔ n'an ti bɛn dilan mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn dilan ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ jamana min kɔnɔ jamana ye layiki de bɛɛ b'i sago kɛ a la i y'a faamu taabolo bɛɛ bi bɛn nin Mali la yan nɔ o la an ka duguw n'an ka sigidaw gɛlɛya ɲɔgɔn bolo o n'a fɔ waati bɛɛ ko silamɛw bɛ ɲɔgɔn na ka silamɛya nege bɔ mɔgɔw la o man ɲi naam واقسطوا a ye tilen إن الله ala يحب ala bɛ المقسطين tilennenw fɛ إنما المؤمنون limaniya jɔnw إخوة balimaw do فأصلحوا ko limaniya jɔn bɛ ye balima de diinɛ la kɔni fasiluhu a ye ɲali kɛ بين a أخويكم balimaw ni ɲɔgɔn cɛ واتقوا الله a ye siran ala ye a dɔw la aw munna wele يا أيها ya mɔgɔw الذين maaw de ko dɔn n'olu limaniyara أسخر قوم cɛw kana yɛlɛ cɛw la de عسى ni jiginna wafiri tamimin tuma min ni yɛlɛla silamɛ fantanw na Ammar ni Suhaibu i ɲɛ bɛ olu fana la don o don doloki kelen doloki kelen faralen don ka barisa bilenmaw ni fɛnmaw ni jɛmaw ni fɛnw a bɛɛ b'a la yen doloki ti bɔ yɛrɛ kasafiniw b'a la fini modèle wɛrɛw b'a la fini modèle wɛrɛw b'a la
dongodo mo mi donni doloki de yawati ko awo ik mi don ka doloki de ala ma men ko sai nango ni jama ko be no dugu ka dugu fana ko mi don doloki ni dugu be cide mi blagada azur mo ko be gele ni mo gele dara dara bana o be cide mi blagada o be doloki ndioma karsalaga ko doloki de ni uga ne ta jina zara wal mu ta fena doloki gele ne ko mo bulo koy azur fini ko titinno aba nunu ngumbe yele nona de ko ka finu manyi ala kire ka ma baw kire ka sahaba ala ko ka sabali min ngorodi ka sa fini awa de kumbu kana ni wo sira la fa ka sabi nam لا يسخر قوم o cew kana yele من قوم cela عسى abisa ka be أن يكونوا o ka ke خيرا o ka fsa ka temu kan ولا نساء sukriyatu mi ka yela ala idala o ya do ya famma ne be nga voiture kono ne nana e nego salama soro wala me senama jawaba kan bastala an dara folo nego so boli bi fayano o de sukriyatu ite men dola ko ko barakaten na boy wari kuma bula ka wari bana nego so boli ba fayano ibe che ba ga foro la bi senena fe nego bi senege fenti bolo ina doge yanno bon kuma ka ca mo bolo quoi a modelu yele modelu ka ca yele modelu ka ca ala ko ka be dabla dinamo ta ga jugo yede dinamo ta ne ko ne alhamdulillah ne sunai ne ka tabulo ngani alhamdulillah rabbil alamin ne ala sona ko ni fo te ne narjana donti njeni sayate nunu ngoni nunu ngoni unu ga nyemo mana nyon soro jana mala afone ko sukriyatu flende ko abisa ga me ebe yelo dola ko tabi change jana mala ko mago bisa kasro o ka fsa wallahu ya'lamu antum la ta'lamun allahu akbar ala de ba don o ta don de angana yele nyona ainga duwaw ke bebe dese ka kulunde ko ame be kulungele ne ko ambe ka duwaw ke anyu manga boala ore don de gala ka fa tiawo ne ko alhamdulillah rabbil alamin ne shartu bi dafa afara ne chogo ne abi dafa nunu ngoni nunu nga ko dafa bo sawtani ko ni mami hakilatike kombile do ayre mak hakilatike siri adusukuna dron ko eti salimana ko mo ni hakilatike ra ko ne kera ni nyente nte jenible akoy ti sa limana ayre ko Allah iti sa fiu ni limana mabosila wa aminu makrillahi billahi jahilun wa khaifu makrillahi billahi alim mami mesra ala ka baran waye o de be ala don no te mami disra ala ka baran waye yela ala bini yele ma bini ke chogo mi ita don ni masiro ye don elawanti o de ko so dogo ko hali ni ala ya soro do bi ka wulu sinde mi ko ale ba fo ko ala kan kisi de ko ale ba yere faraka ko ala kan kisi ko no te ko ale te hakilatike parce que ni yele la mo la fen fela na ala ma faraka ala be jarabi no ko ngelen i ka sababu jugu biso nga bo fengelen yere la ala kan kisi hal ni yasro mo be jina ala kana yela la do ke dro ala ka kana be do de ki ala ka kana hal femi yere haramu de ni ala jarabi ni fendo itara so do su yo lomi ka fa tew fa bi ngini ngana israndé be do ke ni ngi islam ni mande ko be ne jogo ni yasro jogo di ibisra wala silamaya bu ni na ñu wono de ñi na fi an se ga strangwa ga strang nga na hagilati de nam ولا نساء ala kira sallallahu alaihi wasallam wati be al ni sa ya fi kira kun tisiga sigi ala kira banyire ni sa ya fi atisigi abi baba laje amake jiye folo samana folo ko ala ko ni mbega ni ba so ga ni jiye ko akana gere jama gundo de la ka foko
ko ni ardu mustaqbila ko ni sanyi de ko abina ko ala wana ke fiye ke yangata ya jigini yangata de ala gara bofu ale ma hakilla tige fiu kasoro ale ba ho mo e karsa ibi do arjene ay mo tanje ti ko lu bi do arjene no bina ta ko misra nam ولا نساء abito ka fuko ya muqallib allah ya muqallib alqulub dusugunye la bala dusugunye la ma fanyumanga dusugunye la ma fanyumanga kila ko mo ke wati bilajele nam ولا نساء muso kana yele النساء muso la عسى abise ka أن ben يكن ko muso nunga ke خيرا no kafsa منهن ka teme muso yele bagaw kan ولا aw bi تلمزوا emmi ga yelen na furlanin cende ma sangi mi fayanu ndu nga kolongala ne rek mi ala delinga na ndu ne kono e dona yende bo na nyogona ko muso ka kano kede قال أنس نزلت في سفينته ko قال أنس نزلت في سفينته ako anas ko ajigina safiyatu de la بنت هيي de nam huye bu na khata de muso ورفع أن سفينة قالت يا بنت يهودي ko hafsat jon yofu أفسد hafsat ode ko yahudiya muso yahudiya den فبكت ya allah akasra فدخل عليها النبي صلى الله ala gara donaka sallallahu alaihi wasallam عليه وسلم وهي تبكي kasra bala ka kasi فقال ما يبكي ako mungira قال لي حفصة ako hafsat de ko ne yahudiya den قال النبي صلى الله عليه وسلم ala gara ko sallallahu alaihi wasallam إنك لابن النبي ko yahudiya ko kuma to islam muso de ni wosogodo nabi mande de وأمك نبي ifani chine nabi mai وإنك لتعت نبي ebe nabi ma bolo فقيم تستقر عليك ale bi wosoni munyi ثم قال اتق الله يا حفصة nam ko hafta sirala yede saballe ay kiliyan do ende aya fanyi nafi nam ولا نساء muso kana yele من نساء muso la عسى abisa ga ben أن يكن ugage خيرا nu gafsa منهن ka demuga ولا تلمزوا أنفسكم agana yere ulebu wele ولا تنابزوا agana ayere lebu agana yere lebu amana korore igana yere lebu yere lebu ejumai ne mami ne ni ibada binen ne me mami fane na abi fane ne akaramuna abi karamuna ba ne yo karamuna ndu ya yere lebu ala momo naga bare bangmane ni aga bangma ta bulu dala la vedere parce abado ne gogo itanu ne fana ba itanu إذا شئت أن تعيش سعيدا من الله وحظك مغفور وإرضك صين نيبا فيك بالو كنانجي كبو على كلمة إيكا سانسي دفلين مانا إيكا بنيا دفلين بيبولو إفرقلو تنغالي إيكا معاملو تنغالي بيبولو لسانك لا تذكر به عورة مرعين فكلك عورات وللناس ألسن إن نغوي أمرا كنا ما قال لبفوني نغوي يدي nibe lebu min do ala idade ala bari fambe lebu nengun jama be mo fanakum wa aynuka in abdati ilayka ma'aiban fada wa qul ya aynu linnasi ayun inye mana lebu de maula afo inye ko lebu be ere la nyew be mo fanakum fa ashir bi ma'ruf wa samihi man itada وفارق ولكن بالتي يصن نيندو بسم الله ولا تنابزوا أكنا نيون ويلي إلا القاب ني توجوغوي بئس الاسم اللقب يرت توجوغوي ويلي لي تو نيا يا فينا كامبي اجوغما لما ديم نيجي سابو جبار بن ضحاك الانصاري افجوغمي كيراننا مدينه kasoro masi tiyauna fo togo fila de bala wala togo saba i fani bayi togo min dayla ani yere ka kamalen togo geren dala yo togo min dayla ya fama madanga kumitende flaum bi wele togo dola i fani bayi togo do dayla
mais ka ca la fula ɲi wele mina tuma dɔ la u bɛ sɔn ka fanga yɛrɛ sɔrɔ o kira ye maaba ye gɛrɛn ye tɔgɔ min da i la maaba t'o fɔ de maaba ye bɛ i fa ni i ba ta de fɔ ni dɔ ye e wele i filan tɔgɔ la alakira ɲɛna ni alakira fana mago b'i la a fana b'i wele o tɔgɔ la kɛ ni alakira y'o tɔgɔ kɛ kana nin fɔ dɛ Mahamadu kana nin fɔ dɛ nin man d'a ye tɔgɔ dɔ ye ne ka d'a ye voilà bon ala y'aw bali siɲɛ kelen ko n'a t'a fɛ a k'aw wele tɔgɔ min na e kana ɲɔgɔn wele o la alakira ɲɛna a bɔra alakira yɛrɛ ɲɛna dama na ka tɔgɔ jugu da a kana tɔgɔ jugu da ɲɔgɔn na a man ɲi bon ni tɔgɔ jugu ka d'a tigi ye lakibu min ka d'a tigi ye o tɛ baasi ye o tɛ baasi ye o haramelen don dɛ o haramelen don a ye gɛrɛ min sigi n'a ye gɛrɛ sigi a bɛ silamɛ tɔgɔ da la hali ni awa ɲɛnajɛ tɔn dɔ don hali ni balon da tɔn don a kana tɔgɔ jugu dɔn a yɛrɛ la a kana to a ka wele tɔgɔ la tɔgɔ min tɛ tɔgɔ ɲuman ye o de ka ɲi a ka gɛrɛ kana wele tɔgɔ la tɔgɔ min tɛ tɔgɔ ɲuman ye aw ka gɛrɛ ka kɛ ko kafiri gɛrɛnden dɔw y'u tɔgɔ da ko kafiri aw bɛ lagali cogo di ni dugukolo jiginna n'aw ye a tɛna fa la mɔgɔ yɛrɛ b'i tu yɛrɛ tɔgɔ da kafiri wa hali k'i tɔgɔ da silamɛ an bɛ se kafiri ye jumɛn ye jahanaba o y'a dan ye mɔgɔ de b'u da o da o la i bɛ yɔrɔ de b'o da o yɛrɛ la o kɔrɔ ye ko dalen tɛ lahara ko la mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin tɔgɔ suguya da yɛrɛ la a dalen tɛ lahara ko la de n'o tɛ jahanaba man ɲi ko jahanaba man ɲi. Mɔkɛw b'a fɔ mɔdɛn mɔkɛw b'a fɔ mɔdɛn ma ko ala jugu ko naya o si man ɲi awɔ o si man ɲi a kana ɲɔgɔn wele ko ala jugu o man ɲi a y'o bɔ a ka tulonkɛ kumaw la mɔdɛn tulonkɛ o man ɲi dɛ ala jugu man ɲi o man ɲi olu tɛ tɔgɔ ɲumanw ye k'a fɔ ɲɔgɔn ma i wulu wala fali wala dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ yanni u ka silamɛ i b'a sɔrɔ tɔgɔ sidɔnbali dɔ de b'u la ni tɔgɔ in falenna ka kɛ silamɛ tɔgɔ ye o de ka ɲi nka tɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ Abu Hurayra ninnu ni La'amash ninnu ni La'raj ninnu fiɲɛ ka mɔgɔ ka fiɲɛ da i la n'a tigi ka baasi tɛ o ka ɲi ka mɔgɔ ka fiɲɛ da i la n'a ka di ye o tɛ baasi ye ko min ye o ɲininkali kɛ n'a tigi ye dɔɔnin di n'a ye dɔɔnin di a bɛ se k'a fɔ siɲɛ kelen kɛ n'a ye dɔɔnin di sisan nɔ misaliya sisan an b'a fɔ ko banɲɛ fiɲɛtɔ fiɲɛtɔ faama ayiwa mɛ o tɛ ba yɛrɛ ka baasi ye koyi ba yɛrɛ bɛ tilen ka fɔ arajo la ko fiɲɛtɔ faama dɔw kun ye wuli ka jɔ kɛ ko an ka fɛɛrɛ kɛ ka fiɲɛtɔ faama ko in ka yɛlɛma dɔ a la ne y'a wele k'a sigi a ko jɔnni yɛrɛ y'o fɔ ye o ma bɛn a ma o n'a ɲɔgɔnnaw o tɛ baasi ye quoi karamɔgɔkɛba dɔ tun bɛ yen ko ɲɛjuguni a tɔgɔ de ko La'amash La'amash tun ye mɔgɔ ye a kun sen tɛgɛ sabatilen bɛ silamɛya diinɛ la kosɛbɛ wa hadise babu kɔnɔna na riwaya la a sahalen kun don quoi La'amash u delila ka lettre ci ale de ma olu ka waati bɛnna ni jarabi waati ye y'a dɔn sisan n'an ka silamɛya in vraiment an lafiyalen don trop an b'an ka ala kira ka sunna wal jamaa an b'an ka baara kɛ clairement foyi t'a la maa si t'an pese k'a fɔ an k'a fɔ kuran ye danfɛn ye mɔgɔ si t'an jagoya o la k'a fɔ an k'a fɔ awa aliyu ka fisa ni Abubakari ye maa si t'an jagoya o la silamɛya diinɛ in kɔnɔ ɲɛmɔgɔ dɔw tɛmɛna olu ye mɔgɔw sɛgɛn dɛ
u ye mɔgɔ sɛgɛn fo ka dan tɛmɛ na ye minnu sɛgɛnn'u bolo yɛrɛ kosɛbɛ ani mɔgɔ caman bɛ yen n'u sɛgɛnn'u bolo ni bidiya mɔgɔ ninnu o b'a fɔ ko kuranɛ ye danfɛn de ye o t'an fɛ yan ala y'an kisi ka bɔ o ma lawamasi ninnu dɔ de ye lettre sɛbɛn ka ca ale ma ko a ka manaqibu k'a ka Ali ibn Abi Talib ka manaqibu sɛbɛn ka d'a ma Usman ibn Affan k'a ko ka mathalibu sɛbɛn ka taa mathalibu ko uktubu li manaqib Ali wa mathalib Usman Ali ka tɔgɔ duman i b'olu sɛbɛn ka na Usman ka tɔgɔ gomanw a ye erreur minnu ni mankutu jugu minnu kɛ ko k'olu sɛbɛn ka na ni maa min b'a fɛ ka kisa in dɔn yɔrɔ dɔn k'a lajɛ ka kisa lajɛ i bɛ ma'azu kitabu dɔ bɛ ko al mustatraf fi kulli fannin mustazrafin a tɛ bolo wala i bɛ ma'azu yɔrɔ lajɛ o la ma'azu ba i bɛ ba yɔrɔ lajɛ o la n'i ye ma'azu maadatu lajɛ hakili la i b'a ye n'a y'a sɔrɔ kisa in fɔ cogo ma yɛlɛma ne bolo n'i y'a ye i bɛna fɔ n ye ko a ka nin ka ɲuman sɛbɛn ka ne ka nin ka juguman sɛbɛn faama min ye o lettre ci a y'a di denmisɛn min ma denmisɛn taara ka taa lettre di Lawamasi ma yɔrɔ min Lawamasi ye lettre in di ba ma ale b'a dɔn ba ka baabu la o de kama a y'a di ba ma ba y'a ɲimi k'a bɛ ɲimi k'a to ka bɔ a da kɔnɔ bon ciden taara ka taa o ɲɛfɔ faama ye ko ne y'a lettre d'a ma ko a ye lettre di ba ma ko ba y'a ɲimi a ko i bɛ na ni jaabu ye i bɛ n k'i faga ne ka dɔgɔyama in ti kun ne fɛ na ni jaabu ye i bɛ n k'i faga bon denmisɛn seginna ka na don mɔgɔw la mɔgɔbaw la ko Lawamasi deli a ka lettre in kɔnɔ a ka hali jaabu de sɛbɛn awa a sɔrɔla ka jaabu sɛbɛn a ko n'a ye Aliyu ka dugukolo ka ɲuman bɛɛ lajɛlen n'a y'a sɔrɔ Ali ibn Abi Talib dugukolo ka ɲuman bɛɛ kɛ fɛn fɛn ye fɛn ɲuman ye Aliyu y'a bɛɛ kɛ i y'a faamu o kun tɛ sɛbɛn e ka gafe la a tɛ sɛbɛn e ka gafe la n'a y'a sɔrɔ Usman fana ye dugukolo ka juguman bɛɛ kɛ i y'a faamu Ala tɛ minɛ n'o ye o tɛ sɛbɛn e ka gafe la alayka bi khawaasati nafsika i yɛrɛ ɲini koyi i yɛrɛ ɲini dɛ o dɔn naam bisimilayi bon o Lawamasi ale tun bɛ wele Lawamasi ka baasi foyi t'a la ale k'a fɔ ko sɛtani ni sunɔgɔra ko sɛtani bɛ tapu dɔ sigi ngolo la ni ma wuli joona a bɛ tapu filanan fara kan ni dugu jɛra ka sɔrɔ i ma wuli ko sɛtani bɛ ɲɛgɛnɛ k'i tulo la ni maa o maa n'i dara hali ka wuli ka arakan kelen sali su don tila ma i ma se ka kɛ fo ka dugu jɛ gɛnjɛn kelen ko sɛtani bɛ sin ka ɲɛgɛnɛ k'i tulo la ka yɛlɛ ko ni sɛtani ka mana ɲɛgɛnɛ k'i tulo la ko o tɔɔrɔ bɛ se i ɲɛ ma i y'a faamu a ko an ɲɛ tɛ ne ɲɛ juguni ninnu na ko sɛtani ka ɲɛgɛnɛ nɔ don o y'a ka majigili kuma dɔw ye a tun bɛ sigi ka sali mɛ a b'a yɛrɛ bila majigi minɛn kɔnɔ ko n'i y'a ye ale ɲɛw man ɲi ko sɛtani ka ɲɛgɛnɛ nɔ don i y'a dɔn o kɔni Lawamasi ko kɔni tɛ digi o tigi la n'i y'a ye a bɛ fɔ a tɛ digi a la de dɔ bɛ yen ko laaraju ye cɛnkeleni senkeleni ni senkeleni min n'i y'a fɔ a ye n'a bɛ digi a la kana fɔ dɛ ayi kana fɔ naam tɔgɔ tiɲɛna n'o ye fasiya tɔgɔ ye limaniya kɔfɛ mɔgɔ min n'o ma tuubi o tigilamɔgɔ olu tigitigi olu de ye dɔnnikɛlaw ye ya mɔgɔw de ko dɔn n'olu limaniyara a y'a yɔrɔ ma jan caman na kabini bisigiya la i k'a dɔn bisigiya dɔn junubu dɔn o de kosɔn an karamɔgɔ Seku Ahmadu Tijani a ko an kana maa bisigiya ni bisigiya jugu ye dɛ ko ni maa ye ko kɛ wala a ye koya la n'an m'a faamu
ko an ka ko in bila minɛn ɲuman minɛn 70 la ɲuman minɛn 70 minɛn 70 in n'a ma ɲɛ o si kɔnɔ an ka segin ka an yɛrɛ jalaki bari an b'a fɔ ko défaut bɛ anw de la ni ala ɲɛ siran ye ba o de y'i ka taabolo ye dɛ kana mɔgɔw bisigiya ni bisigiya jugu ye a man ɲi misaliya sa n'i ye mɔgɔ dɔ wele telefɔni na ɲɛ m'a sɔrɔ e bɛ se k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ a banna k'a ta de ala kana bila o kɔnɔ sa est-ce que minɛn wɛrɛ tɛ n'a bɛ se ka bila o kɔnɔ a caman bɛ n'i y'a ye a ma telefɔni ta a bɛ se ka kɛ a bɛ sali la a bɛ se ka kɛ a bɛ wurudi la a bɛ se ka kɛ telefɔni man sɔrɔ a la a bɛ se ka kɛ telefɔni bɛ ka vie wɛrɛ de a bɛ se ka kɛ a degunnen don a ka ca o i b'a bila minɛn ɲuman dɔ kɔnɔ dɔrɔn ten dɔrɔn a kana ka sinjiw tigɛ ko n y'a wele telefɔni na k'a banna k'a ta e ɲɛ t'a la e n'a tɛ ɲɔgɔn kan k'a banna k'a ta bon n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ k'an bila ɲɔgɔn na quoi an tɛ ka ɲɔgɔn bila minɛn ɲuman kɔnɔ ko karisa ko a ye fɛn suye a bɛ sɔn dɛ ala kana fɔ a bɛ sɔn sa a fɔ a ye ko nkalon don a y'a ka fɛn ɲini karisa t'a ta ayi karisa tɛ sɔn e ka kuma fɔlɔ kan ka kɛ o de ye i b'a ko bila i bɛ ko fa ɲuman de ye fɔlɔ kan maa ɲuman bɛ ten de i bɛ ko fa ɲuman de ye mais ka sin ka ko fa jugu ye o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye ninnu kira ka sahabaw don kira ka laada la komi n y'a fɔ a ye cogo min n'u bɛ taama la mɔgɔ fila o mɔgɔ fila a bɛ fantan kelen d'aw ma o bɛ fɛn t'o bolo mais o b'a ka dumuni tobi o bɛ kibaru la ala y'a kɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye taama dɔ kɛ a ye fantan dɔ di mɔgɔ fila ma a ye salimani de d'u ma salimani nana sɔn a sinɔgɔra ka sɔrɔ a ma dumuni tobi o mana kɛ cogo cogo don dɔ b'i sɔrɔ koyi tuma min n'u nana o k'a ma e ye mun dilan a ko ne sinɔgɔra de o k'a ma ko taa ka tɔrɔ alakira ma i ka taa dumuni ɲini a fɛ a nana ka tɔrɔ alakira ma ka na dumuni ɲini a fɛ alakira ko taa Usamata bun Zeyidi fɛ yen nɔ ni dumuni b'a bolo ni dumuni to bɛ yen a k'a d'i ma o taara Usamata de tun ye kira ka dumuni maralan ye ale tun bɛ kira ka doni yɛrɛ fara kan a nana a ko a ye foyi ti yan Salimani nana ka tɔrɔ ma ka taa ɲɛ f'u ye o ko ko Usamata ko fɛn tun b'a bolo koyi a y'a tɛgɛ ma gɛlɛya de o y'a ci ka taa mɔgɔ wɛrɛw ma kabini sahabaw la a ma fɛn sɔrɔ a si bolo tuma min n'a sagana o ko a ka taa fan wɛrɛ fɛ a taa ne yen nɔ yan'a ka segin ko nin cɛ in tere jugu in hali ni y'a ci ka taa kɔlɔn jima ma yan'a ka se a bɛ sɔrɔ ji jara o kɔfɛ u nana ka na ansaya kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o ye alakira ka dumuni marayɔrɔ la n'a y'a sɔrɔ Usama tun b'a nkalon tigɛ u selen alakira ma alakira ko ko sɔgɔnɔ dun bɛ aw da la aw ko a ma dumuni kɛ u ko walayi alakira a ma foyi dun bi a ko sɔgɔnɔ bɛ aw da la dɛ i b'a sɔrɔ a ye Salimani a y'a maama kɔrɔfɔ de ani Usama tun ni aya in sɔrɔla ka jigin o de la maama kɔrɔfɔli a ma ɲi dɛ a junubu a siɲɛ kelen junubu a ka jugu dɛ maama kɔrɔfɔli siɲɛ kelen junubu a bɛ mɔgɔ ka tile 40 batu tiɲɛ anw n ye salɛbagatɔw ye siw t'a ɲɔgɔn bɔ n'a fɔra ko maama kɔrɔfɔli kelen b'an ka batu tiɲɛ an t'a jateminɛ an k'an yɛrɛ ta n'an sigira awa karisa y'a don ta karisa y'a bɔ ta an k'an yɛrɛ ta sa an ka nin dabila naam ولا تجسسوا naam wala tajassasu a kana sɛgɛsɛgɛli kɛ ولا يغتب بعضكم ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa mɔgɔw daw sumusumu wala ka kana o kɛ naam ولا يغتب بعضكم a dɔ kana maama kɔrɔfɔli kɛ بعضا dɔ la أيحب أحدكم yala aw dɔ la kelen b'a kanu wa أن يأكل لحم a ka balima sogo don ميتا a su فكرهتموه
ayo kon واتقوا الله aisra Allah ta'ala إن الله ala تواب tubu minal gele masado رحيم hine badu يا أيها الناس ya maw إنا an خلقناكم an yauda من ذكر kamini chela وأنثى ani musola وجعلناكم an yauke شعوبا shu'uban de qabilaw shu'uban bo jabo shimdo ala taala dambe gele wi ni وقبائل qabilaw shibu faso dambe ani qabilaw shibu ka boni ka qabila tu shabu ka boni qabila tu ama yuru bi qabila tu ko fe butuno bina la faqat bina fasalu bina نيكو خذيمة الشيبوي كنات قبيلة قريش إمارة قصي بطن هاشم وفصيلته وفخسي عباس وفصيلته نعم لتعرفوا يلا تانا يغندون إن أكرمكم أولا جماعة عند الله على يرى أتقاكم يلا يسترين جوندي إن الله الله تعالى عليم دوني جلادو خبير غولندو قالت الأعراب دون جن موكو آمنا علي منرا قل إكفو لم تؤمنوا أو مالي منادي ولكن nga قولوا aya fodi أسلمنا anye majgis dinay ولما يدخل الإيمان limane madon في قلوبكم odu sugunna folode وإن تطيعوا الله asuro matubi mali mane folo ngame usrana keloni fewme u majiki nam وإن تطيعوا الله na ya labatu ورسوله ana gira لا يلدكم ate aw nasi من أعمالكم kamina gabara usarala wayla إن الله Allah ta'ala غفور ya fa bado limana jonye hine bado nuye إنما المؤمنون limana jon الذين limana jon chetiye maude آمنوا minun dara ulimanera بالله ni alay ana kiraye ثم kasagi تابوا masika liman yala وجاهدوا ye jihadu ke بأموالهم duga nafolo ye وأنفسهم anu yerewe في سبيل الله. ala kasirala أولئك muna ina folo folo fo ere nyedum ma chama so nga ere blala ko barala ngeni ko aga kana folo do ada fa bigela de do da folo na folo ye nam utigala maun ulu tigitigi ulu de chen folawe ola mene ka fuma ظالمون الله yala awde be ala la dunya wa naga dinaye Allah ta'ala abi fendo في be السماوات sangulula وما ari femi في الأرض no be duguma kulula والله ala عليم don gelado بكل ni شيء fembe la jelenye يمنون ube kuna dalige عليك ega أن أسلموا kadaga ko silamera قل Abdullah ibn Ubay man nagaw ani che ani baraji nawte kuntinye koy foli bi awde bonya bi awde mamadu ti fogo awde bi fo nga fusara mo ya gen yanga do nego yanga do yanga tew dunando nga fusara mo ya gen awde ya bismillah na kunti abi nyewa awde nyana alama ani chani baraji ala sinanga yanji قل kube kuna delige ka ko lu kira silamai qul ikafuma لا تمنوا إسلامكم akana ga silamaya kuna da علي ne kande بل abla الله ala de يمن be kuna dalge عليكم aukan أن أهداكم kada kana ya ukanda kana limanema إن كنتم ne au kera chi nasur chi ba ko la ire ko إن الله Allah ta'ala يعلم غيب السماوات ala bi tangabo ga dugolendo andugma kolo والله Allah ta'ala Basirun yeli bado بما ni fenye na bubara